Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛ bi kunnafoniw la sutuma bi nɛnɛ ye dɔ farajɛ daminɛ de fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasan kalo 9 septembre kalo don bi o tile 9 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo min bɛ yen n'o ye mawuludu kalo ye bi o tile 5 ye san kalo sabanan don hijira san 1446 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladon k'a fɔ an ka jamanatigi n'o ye Colonel Assimi Goïta ale ni jɛkuluba min y'a sɔn n'olu taara Sini jamana kɔnɔ na o senfɛ maliden minnu bɛ yen olu ye kadɔ k'a fɔ gɛlɛya minnu b'u kan k'o lakale an ka jamanatigi ye jamanatigi yɛrɛ tilala ka jaabi d'u ma o ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya Baɲankara marabolo kan a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaaw sibiri dɔw k'u ye wulikajɔ sigiyɔrɔma 2 kɛ o kɔfɛ ka tila kununko kari tuguni ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ k'a wulikajɔ ninnu senfɛ maa dɔ n'i tora la ka bagan dɔw cɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la sankasara kɔni sofarakaw fɛ yen ko san kɔni k'a ye cɛni min kɛ ye o kɛra cɛni den dan ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la district minɛw ka baara ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma ale kelen bɛ ka wulikajɔ dɔw sigi sen kan k'i ni kin Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sanko denmisɛnnakaw bɛ se ka wulikajɔw kɛ jɛya yɛrɛ ka se k'o sigi sen kan o baaraw daminɛna yirimajɔkaw fɛ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara Lasan Balogun n'a denkɛ Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ bi min ye Baɲankara marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaaw sanga ni waati bɛlen kɔnɔ u b'o baara kelen min kɛ dɔgɔ furancɛ kɔnɔ na ko sibiri dɔw k'u ye wulikajɔ sigiyɔrɔma 2 kɛ ka tila ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ kununko o baara ninnu senfɛ ko donsolakaw ka wulikajɔ barika bonyana ko senfɛ kosɛbɛ nka o n'a tabalilen kɔnɔ na maa dɔ n'i tora wulikajɔ ninnu dɔ senfɛ ka tila ka bagan dɔw kɔni u taara n'olu ye yaasa ka na bɛrɛtigɛ di an ma an ka kunnafoni ɲini na nin waati na ka bɔ yen ale b'an bolo nɛgɛ kan a b'a tɔgɔ fɔ an balimakɛ e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu ye jɛnɛ ka bɔ min ne tɔgɔ Jugali Jigiba ka bɔ Baɲankara Jugali Jigiba an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri dɔw ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ sigiyɔrɔma 2 kɛ ka ɲɛsin Baɲankara marabolo ma ko o dugusajɛ n'o bɛnna kununko kari ma k'u tilala ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ ko wulikajɔ ninnu senfɛ ko maa dɔ n'i tora a ko senfɛ ka tila ka bagan dɔw cɛ a ko senfɛ a kow kɛra cogo di Monsieur Kulibali n b'aw fo samedi 7 septembre 2024 dans la région de Baɲankara arrondissement de Goundaga commune de Karige filɛ kɔnɛ kɛrɛfɛ terroristes de nana Karige attaqué 5h-6h dans ambassade cɛdenw n'u Traoré ka éléments u fana parallèle kun don ka terroristes ninnu kɔnɔ u nana cogo min na an ka donsow y'u kunbɛn a cogoya kelen la ala y'a kɛ u ma se ka don Karige du kɔnɔ u ma se ka tiɲɛni wɛrɛ fana kɛ terroristes bolila le même samedi 7 sufɛ tuguni 19h-20h waati u nana Basakuru Kanda commune de Lɛnsago cercle de Bankas yen nɔ fana u nana ka muguci daminɛ ala y'a kɛ donsow fana bɛ yen nɔ o ye mugu ci ɲɔgɔn na o kɔnɔna la an ka cɛkɔrɔba kelen de tora nin ko la bagan fana minnu kun bɛ dugu donda la donc o ye bagan bɛɛ lajɛlen kɛ u taara n'a ye kunu tuguni mun ye dimanche 8 août 2024 an bɛ dugu ko fanga dugu terroristes nana attaqué 16h waati comme donsow tɛ yen ka bagan bɛɛ lajɛlen cɛ u taara n'a ye fanga dugu filɛ région de Baɲankara arrondissement de Goundaga commune de Barasara voilà fanga dugu bagan de cɛra kunu dimanche 8 septembre 2024 an bɛ wele mun bila gouverneur kura de nana Baɲankara fanga falenna samedi 7 août 2024 gouverneur kɔrɔlen ale kɔni taara kura de nana o ye fanga falen ɲɔgɔn na samedi 7 septembre 2024 mun ye Olivier Jassana gouverneur kura Baɲankara région gouverneur ala ka a ka baara ɲ'a bolo a ka dija ka collaboration kɛ ni population pour que Baɲankara région bɛ se ka lafiya cogo min na Baɲankara région don o don attaque de bɛ yen don o don dugu bɛ ka déplacer baara kɔni caman de bɛ yen mun b'a ɲɛma ayiwa gouverneur kɔrɔlen kɔni bɔra kura de nana ni da an ka laɲini ni tun ye Jugali Jigiba ni tun ale kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Baɲankara marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn basigi lafiya ye ala ka sabati n'an bɔra yen Masina bi ale ba kɔfɛla yɔrɔw la wulikajɔ kɔni o barika bɛ ka bonya hali bi waleyajugu kɛbaaw fɛ ka ɲɛsin duguw ma ye dugu o dugu bɛ n'olu kɔni tɛ bɛn kɔnɔna na bi gɛlɛya kɔni e ni o don k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sanro yɛrɛ ale sugu ye alamisa tɛmɛnen na o sugu kɔni
maa ma se ka na sugu la wa i ka dɔn sugu kɔni tigɛlen bɛ maaw la yɔrɔ caman na bi ko wulikajɔ minnu bɛ yen ni dɔ ma fara kɛtaw kan dugu caman taara nka u n'a tabalen kɔnɔ dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u kolo gɛlɛya a caman bɛ yen suma ma se ka sɛnɛ o dɔ ye saro ye o dɔ ye bɛrita ye ka taa se joso ngabakɔrɔ wɛrɛ yɛrɛw la ka taa se karama hali dɔgɔfɛrɛya tɛmɛna k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se ka mɔgɔ dɔ bɔnɛ u ni na karakaw fɛ yen bi o maraw kɔnɔna maa caman bɛ yen bi minnu yɛrɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ kamanagan kɔni ko o kɔni dili bɛ ka don yen dabew ye sunɔgɔtiw ye an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana hali bi fɛn fɛn y'a basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ni délégation ba olu taara Chinois jamana kɔnɔ na lajɛrɛ dɔ la lajɛrɛ min y'a sɔrɔ o tɛ dɔ ye dɛ Chine jamana ni farafina jamanaw ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɛ o lajɛrɛba min n'a bɛ to ka kɛ an ka jamanatigi ni délégation taara kɛnɛ kan o senfɛ Mali ɲɛmaaba a y'a ɲɛda yɔrɔ caman kan bɛnɲɔgɔnya caman tɛmɛna Mali ni Chinois jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maliden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ y'a ka jamanadenw ye n'olu ye ɲɔgɔn ye gɛlɛya minnu b'u la u da sera olu ma a n'olu ka lajɛrɛ kɔnɔna na min tɔma Abdoulaye Dougouré ale kuma min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali jamanatigi ɲɛkɔrɔ Chine an ka lamɛn. O gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an b'a fɛ ka kuma Chinois ka faamaw fɛ visa ko gɛlɛya minnu b'an kan an ka doléance dɔ fana ye mun ye o ye an ka carte biométrique ani an ka passeport an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ o k'a durée sisan san 5 don o ka fɛɛrɛ kɛ k'an dɛmɛ ka prolonger ka taa bila san 10 na parce que an minnu bɛ kɔfɛ a b'an dɛmɛ kosɛbɛ ko caman na bon o tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛ min b'an kan Chine yan nɔ maliyɛnw donc compte dayɛlɛ ni maliyɛn bolo banque a ka gɛlɛn bɛɛ ma bon o fana tɛmɛnen kɔfɛ laɲini kelen wɛrɛ bɛ yen tuguni o ye an ka mɔgɔ minnu bɛ fatu yan parce que soutien de Chine yan nɔ mɔgɔ bɛ ban yan nɔ an b'a bɛɛ lataga Afrique n'an b'u lataga fana a kɛsi a sɔngɔ dɔgɔyalen miliyɔn 9 an tun b'a latagaw de la ka daminɛ 2004 mais bi an bɛ don min na bi an bɛ fɔ miliyɔn 13 mɔgɔ kelen. ni tun ye dɔma Abdoulaye Dougouré ni tun ale kan ye Mali jamanatigi ɲɛkɔrɔ gɛlɛya minnu b'u ka da siri o kunbamaw ma o kɛra ale ka kɔrɔfɔ ye o lajɛrɛ senfɛ Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan jaabilaw fɛ o filɛ. Comme an bɛnna kan ko ka na ni an ka jɛɲɔgɔnya niveau stratégique la donc an bɛnna kan an bɛna visite d'État organiser an bɛna visite wɛrɛ organiser an bɛna sisan an bɛna an sigi an bɛ fɛ sisan an ka niveau stratégique a ka kɛ mun ni mun de kan est-ce que an bɛ fɛ ka kɛ kalanko de la an b'o fɔ an bɛ fɛ ka kɛ jago kunda de la an b'o fɔ an bɛ fɛ ka kɛ surasi kunda de la an b'o fɔ donc an b'an sigi ka nɔgɔ bɔ a bɛɛ la ka fɔ niveau stratégique a bɛna kɛ mun ni mun de kan donc a ka cogo a tɛ taa aw ka laɲini aw minnu bɛ yan fɔlɔ aw ka laɲini dɔw ka ta en compte parce que a base yɛrɛ nɔgɔ t'a la dɛ nin y'an ka kɛlɛ de sala diɲɛlatigɛ ye fɛn sugu dɔ fo mɔgɔw k'o faamuya mɔgɔ tɛ ka sɔn de ma fo an ka sɔn de ma fo an ka sɔn dɔ ka gɛlɛya de kɛ quoi dɔ ka na a mɔlen sɔrɔ quoi fo an de ka kɛlɛ kɛ quoi n'an y'a kɛlɛ kɛ dɔw bɛ kɔrɔ u tɛ foyi sɔrɔ dɔw bɛ sa dɔw bɛ bana mais dɔ kɔni b'a yɛrɛ sɔrɔ o n'an tora ko non fo an ka fila bɛɛ de sɔrɔ o de man ɲi changement sini tɛ sisan de don dɛ c'est mental parce que hadamaden salaya ye hakiliko de quoi a ye ninnu bɛ baara kɛ yan cogo min na suya tɛ o mɔgɔ mun man dɛsɛ parce que y'an dilan k'anw kɛ salaya ye mɔgɔ de k'anw dilan k'anw hakili datugu an tɛ fana tɛ fɛ ka bɔ o kɔnɔ mais nin si bɛ kɔ ka kɛlɛ de parce que ni san 5 kɛlɛ tɛ dɛ san 10 san 20 san 30 an ka cɛkɔrɔbaw b'an dɛmɛ musokɔrɔbaw b'an dɛmɛ ni duwawu ye mais a kɛlɛnjɛ o y'anw de a kumaba o y'anw de. ni tun ye Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ni tun ale kan ye ani maliden minnu bɛ Chinois jamana kɔnɔ n'olu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye wulikajɔ minnu bɛ sen na n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan malidenw bɛ lafiya kɔdɔnna ni kɔkanna bɛɛ lajɛlen la sira min fɛ ala k'o sabati n'an bɔra yen sofarakaw fɛ yen dɔgɔfɛrɛn tɛmɛna ji kɔni a ye tiɲɛni kɛ ko yɔrɔ si tɛ yen ko maa bɛ se k'a fɔ nin yɔrɔ in de ma tiɲɛfɛn sɔrɔ san na ko a ko yɛrɛ senfɛ ko maa dɔ n'i tora la o baara min kɛra sofarakaw fɛ yen u ka foro kɔni n'i y'a sɔrɔ o ye maloforo minnu bɛ yen ko ji kɔni y'a bɛɛ lajɛlen tunu ka bɔ yen o baara min kɛra sori jara ka bɔ yen nɔ baara in kɛra cogo min ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. an wulila 3 heures du matin san kɔrɔ san y'a daminɛ depuis 3 heures fo ka se o dugusajɛ midi ma sow bɛ ka bin mɔgɔ si ma sunɔgɔ sugu ma jɔ parce que anw ka sugu yɛrɛ ye mardi kɛ sugu ma jɔ san y'a daminɛ dɔw bɛ kan k'a fɔ ko millimètre 200 ani 40 dɔw ko 203 o kɛra don min o dugusajɛ tuguni min tilala ka na o fana bɛ taa 40 na tuguni sow binna ka bin hali bi sow bɛ ka bin sɔgɔmada in yɛrɛ n y'a mɛn ko so binna jɔw kan surɔ ko den dɔ tor'o la so hakɛ min mɔgɔ si tɛ se k'a hakɛ fɔ ni mɔgɔ k'i b'a hakɛ fɔ sisan i ye nkalon tigɛ du foyi tɛ Sofara yan ko min ma dégâts dɔ constaté o tɛ yen a bɛ se ka kɛ buna hadamadenw ka dégâts de bɛ bonya ni ɲɔgɔn ye sinon o du tɛ Sofara min ma dégâts constaté en dehors de Sofara aussi an ka périmètre ye hectare 570 o bɛɛ inondera espoir tɛ yen nɔ anw fɛ Sofara bi hali na an ka sow kun benna ko digi kisira walahi an b'a fɔ alhamdulilayi o y'an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ye mais an ka sɛnɛkɛyɔrɔ bɛɛ inondera an yɛrɛ jigi ye yɔrɔ min y'an jigi ye ala y'an jigi ye o de o yɛrɛ bɔra an bolo c'est fini solution foyi tɛ yen
désespoir total de bɛ Sofara no hadamadenw an bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka bi an bɛ taa min an bɛ nin kɛ cogo di o de bɛ yan. ni tun ye sori jara ni tun ale kan ye Sofara hali sanji ye nani min kɛ n'a ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin aw ma Sofaraka dɔw b'u ka sira di a ko senfɛ an ka maa dɔ lamɛn. yan kɔni so an ka duba kɔni fankelen bɛ den na an musokɔrɔba bɛ yɔrɔ min ye o kɔni o cogo n'a ka jigin foro kɔni kuma tɛ fɔ ji o bɛɛ kun tiɲɛni kɔni n b'a fɔ kɔni dan t'a la dɛ walahi dɛmɛ ka cogo ka kɛ actuellement n'a kɛra so jɔ di ye n'a kɛra wari di ye n'a kɛra balo de ye a bɛɛ kɔni a bɛɛ ye dɛmɛ de quoi a mɔgɔ b'a bɛɛ la hali sɔrɔ dɔw ka yɔrɔ bɛ yen na ko mɔgɔ tɔɔrɔ kɔni na bon an kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔ ye denmisɛnnin dɔ tora ka taa ale kɔni ta la ne yɛrɛ kɔni wolo kuma ka se bi ma ma deli ka kɛ n ye mɔgɔ ɲininka fana segu ma ye parce que dɔw ko milimɛtiri 200 ni saba dɔw ko 25 cayara kojugu mɔgɔw bɛɛ dɔw bɛ taa ekɔliso la i b'i débrouiller cogo min i bɛ se ka i yɛrɛ ni kiriso in fɔlɔ quoi a bɛ ten de quoi. ne yɛrɛ Koyita so 2 kɔni bɛnna n ka du kɔnɔ sabanan ne yɛrɛ ni n ka babiso min kɔnɔ an masɔnw filɛ nin ye an b'o tibi taba de la pour que a bɛ se ka samiyɛ tɛmɛ kungo kɔni kɔnɔ foyi tɛ a bɛɛ tiɲɛna hectare 1 ni tilankɛ de bɛ ne bolo o ye ne yɛrɛ ka foro ye a turulen ka engrais finman sera a la o de inondera malosun 1 i t'a ye ne ka foro la 1 hectare di malosun 1 i t'a ye wa o ka kan bɛɛ de ye Sofara bɛɛ périmètre ni hectare 570 a kelen tɛ yen min bɛ se ka sauver an bɛ waati min kɔnɔ na ala bɛ na ni min ye sini mɔgɔ t'a dɔn dugu 5 de bɛ yen min b'a exploiter Sakɔrɔbogo Biba Gijowel Kundaka Jaba 2 Sofara nin dugu 5 de y'a exploitant kɔni minnu dɔnnen don mais mɔgɔ wɛrɛw a bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo minnu bɛ dugu wɛrɛw la nin bɛɛ de atteindre Fakala commune kɔni bɛɛ atteindre espoir min bɛ yen avec l'insécurité la ni bɛnbaliya min bɛ yen n'a sera ka mɔgɔw sigi n'i y'a ye mɔgɔw sigilen don périmètre dɔ bɛɛ y'o reconnu n'o périmètre kɔni atteindre hali ni jihadiste ɲuman Sofara wuli Sofara fɛn wɛrɛ b'a wuli. ni tun ye Sofaraka dɔw kan ye gɛlɛya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o sanji kɛra sababu ye ni k'o s'u ma ka saraw s'u ma a se masarama ni yarabiya la ala ka kunfɔli hɛrɛ ni badenna n'an bɔra ye sibikaw olu ka tɔn dɔ bɛ yen n'o bɛ wele ko sigida kafo olu ye fara ɲɔgɔn kɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛya Mali lakanabaaw ka dɛmɛya ta ni ka ɲɛsin olu ma dɛmɛya in kɛra mun ye kɛnɛya minɛnw o baara min kɛra u fɛ a sen fɛ min kɛra k'a fɔ kulu yɛrɛ ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abubakari Kamara la ale ye kuma min fɔ u filɛ. an bɛ kɛnɛ min kan o ye dɛmɛ di kɛnɛ ye n'an ko ma ko remise de don an b'o kɛnɛ de kan ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma nin kɛnɛ kan bɛ wele de bila maliyɛnw ma u k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw u bɛ baara min na u ka baara ni jamanaden si ka baara tɛ kelen ye donc an k'a lajɛ an ka armée bɛ se ka bonya cogo o cogo an bɛ se k'an ka armée sigiyɔrɔma don cogo o cogo mɔgɔ kelen bolo tulu tɛ sama mu ne ye nin fitinin de kɛ wa min bɛ n dusukun na n b'o dɔn ni ala ye se wɛrɛ kɛ n bɛ dɔ wɛrɛ kɛ ka wele bila maliden tɔw ma bɛɛ k'i seko kɛ ni olu kɔni hakili sigira u ka service la o bɛ se ka na ni galabu wuli ye ka se ka jamana lakanda a ɲuman la. ni tun ye Abubakari Kamara kan ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye dɛmɛ in yɛrɛ kɛ dɛmɛ in taara di an ka lakanaba minnu ma olu ka kulu min sigilen bɛ dɛmɛɲɔgɔn yɛrɛ hukumu kɔnɔna kama ka se ka dɛmɛw kɛ walima ka dɛmɛw kunbɛn n'i y'a sɔrɔ u ye ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye surasiya hukumu kɔnɔna na o ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ colonel la major Brema Kone ale yɛrɛ kuma min fɔ dɛmɛ in kunbɛli la o filɛ. an b'a a fɔ Bakari Kamara an b'a fɔ a ɲɛna a ni ce a yɛrɛ ye ci la jamana y'an bɛɛ de ta ye ni mɔgɔ ale nana bɔ ka na nin fɛn kɛ vraiment a ye maliden ɲumanya kɛ an b'a ɲini aventure tɔw bɛɛ fɛ ani maliyɛn mun bɛ kɔnɔna la u k'a essayer k'ale ta ɲɔgɔnna la minɛn ninnu comme docteur minɛnw don a fɔli bɛ gɛlɛya dɔɔni mais matilaw b'a la kanu b'a la chaise mun bɛ yen ni mɔgɔ mun taama ka gɛlɛn mun ma mun bɛ se k'olu fɛ berew bɛ yen mun bɛ se ka mun taama ka gɛlɛn mun bɛ se k'o utiliser fɛnw bɛ yen ni mɔgɔ mun yɔrɔ dɔ karilen don mun bɛ se ka o fɛn kɛ donc fɛn caman caman de don n bɛ se k'a bɛɛ fɔ n bɛ donateur fo association sigida kafo sibi bɛɛ fo. ni tun ye colonel major Brema Kone surasiw ka kolo min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ service social des armées ni tun ye ale ɲɛmaa kan ye a fɔra cogo min na kuma tɛ dɔ de bi wulikɛjɔ minnu bɛ senna bi ka ɲɛsin lakanabaaw ma ni dɛmɛ min filɛ ko dɛmɛ in dama tɛ dɛ a kɔrɔ de ko don ka ɲɛsin lakanabaaw ma u bɛ nisɔndiya yira kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala kɛ nin ɲɔgɔn na o ni k'olu caya n'an bɔra ye septembre kalo minɛn fila kɔnɔ o tile 8 o ye balikukala tɔgɔla don girigalen ye n'o bɛ sigi sen kan an ka jamana y'a laada la tile kɛnɛ in yɛrɛ ye mun ye ani don in dabɔlen don mun kama mun ni mun de kan ka k'a kɔnɔna na ɲinɛn ta kɔnɔna na jamana bɛ ka mun de kɛ ka ɲɛsin a ko ma kalanko yɛrɛ yakubali dugumakalan ministre ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Amadu Sisawane ale ye kuma min fɔ a ko senfɛ u filɛ. 1965 Iran jamana la u ka capitale Téhéran ministre minnu bɛ kalanko la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen depuis o date la fo ka n'a bila bi san o san 8 septembre
a bɛ célébrer jamana caman na o bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na ka fitinaw min bɛ dunan kɔnɔ olu bɛ se ka ban cogo min na kalan de bɛ se k'an dɛmɛ ka o kɛ a célébration bɛ kɛ yan an b'a daminɛ kalo in tile 12 ka taa fɔ a tile 19 la o semaine bɛ kɔnɔ semaine kelen de don activité caman bɛ kɛ kalanko la an ye fɛn caman kɛ éducation normale u bɛ yen u b'a fɔ min ma ko éducation non formelle an bɛ a sinsin o de kan o secteur la baara ɲɛnama caman kɛra baara kan ka k'a kan kosɛbɛ o ye wari bɛ sɔrɔ cogo min na ka enseignement in financer parce que a bɛ niveau min na financement ka dɔgɔ a filanan minnu bɛ mɔgɔw la kalan o sous secteur la u caman bɛ yen u yɛrɛ ka formation tɛ ten donc dɔw bɛna fara o formation kan a sabanan o ye baarakɛla ninnu ka situation man ɲi a kɛ caman tɛ to yen ka mɛn kosɛbɛ a naaninan o karamɔgɔw ka sara a niveau ka dɔgɔ fo an k'a lajɛ an bɛ se a bɛ dɔw bɛ se ka fara a kan an b'u dɛmɛ cogo min donc gouvernement bɛ solution ɲini o problème bɛɛ la surtout mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ ani olu bɛ an jɛlen bɛ programme kan programme n'a taara ɲama a bɛ se ka sous secteur de l'éducation non formelle a bɛ se ka o dɛmɛ. Ni tun ye ministre Amadu Sitawane ni tun y'ale kan ye balokala tɔgɔla don kama wulikajɔ minnu bɛna kɛ anw ka jamana fɛ ka se ka laadaw latile u bɛna baaraw kɛ cogo jumɛn na o kɛra kunba ye an bɛ dugawu kɛ kuma in a fɔra cogo min na min da ka di jamana na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye pacte dɔ kɛrɛnnen n'o tɛ dɔ ye dɛ tɛgɛnɔbila dɔ kɛra baarakɛlaw ka lafatali tɔnw olu n'i ka dɔn k'a fɔ jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o tɛgɛnɔbila min y'a sɔrɔ n'o kɛra ka se ka wulikajɔw ka waati ni waati k'a lajɛ mun ni mun de fɔra an jɛ n'o bɛ ka kɛ ani mun ni mun de bɛ yen n'o ma se ka kɛ o kɛra faraɲɔgɔnba dɔ sababu ye min ye lafasali tɔnw o ɲɛma olu bɛ tɛmɛ kelen kelen u ni minisiriso min don ka baara ɲɛsin bɛ foroba cago yɛrɛ ma u bɛ ɲɔgɔn ye ni ka se ka hakililaw di ɲɔgɔn ma o baara min bɔra ka kɛ CDTM terrain ale tɔgɔ la Ousmane Almudu ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. A bɛ pacte de kɔnɔ an bɛ an tɛgɛ nɔ bila pacte kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ hakilisigi kɛ an bɛ baarabilaw nɔgɔya walasa jamana ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ croissance ni développement bɛ se ka kɛ cogoya min na tant que mɔgɔw kɔni bɛ kuma fugufurugu min bɛ yen o bɛ se ka sama ka bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'o bolobila sɛbɛn na wagati kɛra e ma wele k'i ɲininka a bɛ cogoya min na a bɛ k'i ɲɛna ko ɲinɛ kɛrɛ kɔ donc an weleli min filɛ ne ka hakilisigi an ka sigi kɛ ka donc o b'a jira na k'a fɔ ko gouvernement hakili bɛ engagement la an kɔni ka laɲini ye min ye parti fila bɛɛ ka engagement respecté parce que pacte y'o de pacte engagement tripartite syndicat au gouvernement ani patronat na bɛɛ sera k'a ka kumakan labato je pense que basigi bɛna jamana kɔnɔ. Ousmane Almudu ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan min ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ cako yɛrɛ sabatili ma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Dr Fasun Kulubali ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Ni syndicat ye laɲini kɛ gouvernement bɛ cadre sigi minnu b'a to an bɛ ɲɔgɔn kumanya fɔ k'a to laɲini nin bɛɛ ka sabati sigikafɔ in a ka ɲi a b'a to an bɛ furukufuruku ɲɛbila n'aw sigira ka kuma a ka ca ala fɛ a bɛ bɛn fɔ la an bɛ se ka laɲini min kɛ o ye bɛɛ ka to pacte kɔnɔ parce que pacte in y'an bɛɛ jɛ de an de sigira k'a fɔ k'an bolonɔ bila papier la k'a fɔ n'ala sɔnna ma an bɛ nin baara in kɛ san 5 kɔnɔ sigikafɔ kɔnɔ ni gɛlɛya o gɛlɛya b'a kɔnɔ an b'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'a bɛ latilen cogo min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc ni syndicat b'o sira kan an tɛ se ka fɛn wɛrɛ f'u ɲɛna k'a fɔ k'an b'u fu. ni tun ye ministre kan ye Dr Fasun Kulubali a fɔra cogo min na y'a bɛlɛyɛlɛ fara ɲɔgɔn kan baara ko yɛrɛ ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ na o y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakililaw ni k'u yakubaya n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ UEMOA jamanaw olu kɛ ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kulu u ye wulikajɔ kɛ min ka dɔn k'a fɔ gafe dɔ ne ka se k'o di UEMOA jamanaw ma o min kɛra tɔn in ka se k'a di jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen minisirisow ma sanko bi baganko yɛrɛ o bɛ se ka yakubaya cogo min na an ka jamana ninnu kɔnɔ UEMOA yɛrɛ kɔnɔ na baganko bɛ se ka sabati cogo min na gafe 25 o de y'a hakɛ ye n'i y'a sɔrɔ o dira an ka jamana ma Mali ma o min kɛra ministre min n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ baganko ni mɔniko yɛrɛ la sabatili ma Yubaba gafe ninnu dira cogo di ale ye ɲɛfɔli k'a kɛnɛ kan. représentant résident de l'UEMOA u nana an fɛ yan ka gafe 25 d'a ma gafe 25 in UEMOA de y'a kɛ a y'a kɛ jamana 8 in bɛɛ kɔnɔ donc u nana a 25 di Mali ma. gafe in a bɛ kɛnɛya de kan baganw ka kɛnɛya n'i y'a mɛn baganw ka kɛnɛya i y'a fɔ hadamaden fana ka kɛnɛya donc u nana o de di bi u y'a baara kɛ a mɛnna bi na an ka jamana 8 kɔnɔ
wa furasite no n'a bɛ se ka don an ka jamana in kɔnɔ n'a ma tɛmɛ UEMOA ka commission dɔ fɛ nin gafe in a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ caman an kisa ma mun ye bana ta fanfɛla ye donc fɛn o fɛn minnu ye vétérinaire ye u bɛ na a ta k'a lajɛ ni bagan mun nana n'a man kɛnɛ u b'a dɔn k'a fɔ fura mun ka kan ka d'a ma donc ka foli bila UEMOA la minnu ye nin gafe 25 d'a ma foli bɛ minnu fana sera ka ɲɛɲini kɛ ka gafe in dilan ka foli bila fana UEMOA commission ma Abdoulaye Diop k'a fɔ vraiment a y'a nin caman bi ani kani ɲantuma donc vraiment k'aw fo ka waliɲuman dɔn k'a ɲini an ka baarakɛlaw minnu b'a nɔfɛ u ka se ka nin gafe in k'a matarafa kosɛbɛ Mali bɛɛ kɔnɔ a bɛna nɔgɔya mun don ni gafe b'i bolo ni bagan nana n'a man kɛnɛ i bɛ gafe in lajɛ parce que o bɛɛ de b'a kɔnɔ ni fura mun kan ka sɛbɛn bagantigi kun i b'o sɛbɛn o la u bɛ t'o san k'a di bagan ma a bɛ kɛnɛya ani ni fɛn t'i bolo o tɛ kelen ye nin gafe in bɛ an ka UEMOA jamana 8 bɛɛ kɔnɔ UEMOA sera ka 25 de di an yɛrɛ t'an jija a tɔ la sa. Ni tun ye bagan marako ni mɔniko ministiri n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali ka yiwa la kuma tɛ dɔ bi gafe minnu dilen filɛ n'i ye gafe jateminɛ ko bagan 400 kɔ olu bɛɛ lajɛlen furakɛli cogo ni fura minnu kan ka sɔrɔ ka d'olu ma o b'a kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin bagan marako ma n'an bɔra ye mawuludu an filalen min kalo kɔnɔna na n'o ye kisi ni nɛɛma bɛɛ an kuntigi k'ale bangeni kalo n'a bɛ ɲɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔna na san o san a lancement n'o y'a bilali sen kan yɛrɛ o kɛra sibirido Bamakɔ misiriba kɔnɔna na o sen fɛ a kɛnɛ kan Mustafa Haidara ale ye kuma min fɔ Siriki Wali ka kuma bara la u filɛ. Mawuludu o sɔrɔla minnu fɛ yan Bamakɔ yan olu ka folikɛla bɛ yan an ka ji in bɛ boli a boli sira kɔrɔ fɛ mori du 7 min bɛ Bamakɔ yan n'o ye dukɔrɔbaw ye mori ka ca dɛ olu fana ka foli bɛ yan n'o ye Seba Ture ye bi i mana fɔ cogo o cogo mɔgɔ 3 bɛ yen f'i k'olu tɔgɔ fɔ o ye Ala ka kɛ de ka di an kɔrɔkɛ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye a denkɛ bɛ yan an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Lasine Kane ye a denkɛ bɛ yan ɔ an fa n'o ye Muhamadu Wulu Sheikh Ahmad Hamahullah n'o ye bu ye ɲɔrɔ u bɛ kɛnɛ kan u tɛ kɛnɛ kan nin tɔgɔ bɛ fɔ wa an bɛ kuma kelen de f'i ye wajibi yɛrɛ bannaw nin minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ka na laban min na nin bɛɛ bɛ ka bonya cɛ kelen de kosɔn Seydina Abubakar wo Seydina Umar wo Seydina Usman wo Seydina Ali wo an ba Fatimata wo nin bɛɛ bɛ ka fɔ an ba Khadijatu wo nin bɛɛ bɛ ka fɔ cɛ kelen de kosɔn Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ala kɛra ko lahɔrɔma de bɛ nin bɛɛ kan aw yɛrɛ minnu bɛ mawuludu kɛ an k'a yira k'an bɛnnen don bɛnbaliya tɛ foyi ɲɛ n'i t'a kɛ i b'a to yen minnu b'a kɛ n'i ko k'i b'u neni a daminɛna surakaw minnu fɛ yen yan Bamakɔ yan o don ni bi tɛ kelen ye ko ka mawuludu lancement kɛ nin yɛrɛ fɛnɛ tun tɛ Bamakɔ a dabɔra mun kama mɔgɔw ka bɛn yira an kana kɛ bɛn kɛ da ye an ka ka an dusukun fara a kan ani an kɛwale o de ka di Ala kɛra ye n'i ko ko mawuludu ye kura ye k'o tɛ bɛn télévision ko yɛrɛ ye kura ye o ele tun tɛ Mali kɔnɔ kuma tɛ ka télévision ma o tuma n'o bɛnna mawuludu dagalen bɛ ka kuma in to yen fɛn min bɛ ka kɛ n'an bɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya n'a ye a ye taa diplôme di karisa k'a minɛ ka taa n'a ye a kɛ kun ye ka maaw fari foni ye n'o tɛ nin kun tɛ yan mawuludu kɛra wa ni nin bɔra a la mawuludu bɛ kɛ duba minnu bɛ yen ni jama bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na Ala k'u na hɛrɛ la minnu bɛ taa Ala k'u sigi hɛrɛ la ya Rabbi Ala k'an kisi kasara ma Ala k'an kisi balawu ma Ala k'an kisi masiba ma Ala ka jamana kisi Ala kɛra hɔrɔma kosɔn Kuran na ni barika sala ala Muhammad. Ni tun ye Mustafa Haidara ni tun ale kan ye kɛnɛ kan ye o kɔfɛ Sherif Usman Madani Haidara denkɛ n'i y'a sɔrɔ Iba Haidara ye ale tun bɛ ka fa nɔna bila kɛnɛ kan ye a ye kuma min fɔ Siriki Wali ka kuma bara la u filɛ. Ka dugawu kɛ dɔrɔn ya Rabbi halisa mawuludu min n'an bɛ k'a ɲɛsin Ala k'a daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la an fa ni jɔlen don o de jɔyɔrɔ la bi n'o ye Asedi Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ ale de ka jɔyɔrɔ la bi a ko ni nana n ka bɛɛ lajɛlen fo ko ni dɛsɛ tɛ bi komi jama bi so ni wagati in na nin tɛ fɔ ale yɛrɛ Haidara kɔ n kana n jɔ ka dugawu don kɛ anw minnu dalen don mawuludu ko in na an ka ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn kana minɛ embrasseli jɛ la gansa a ka kɛ ni dusukun minɛli ye kɛra Ala bɛ barika don mawuludu ko in na wa kira yɛrɛ bɛ k'an fɛ a la donc n b'a dɔn o siratigɛ belebeleba ye nin n bɛ dugawu kɛ an ka jamana fanga ye halisa jamana fanga Ala k'u basi Ala ka se d'u ma jugu ninnu kan jamana Ala k'a suma a ye dugawu kɛ jamana ye dɛ n'i y'a mɛn an bɛ mawuludu kɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ
an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ jamana bi bolo min kan bɛɛ b'a dɔn bi maa b'a ɲini bɛɛ fɛ ne yɛrɛ ka kalandenya kumakan ye olu ninnu bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ n'an donna an ka hadaraw kɔnɔ an ka dugawu kɛ jamana ye ala ka se ka an ka jamana basigi minnu bɛ jamana in kunna bi ala ka se ka se d'u ma ka se ka fɛn kɛ jamana in ka bɔ nɔgɔra. Ni tun ye Iba Haidara Sheikh Usman Marana Haidara ale denkɛ kɛnɛ ka fa nɔnabila a kɛra jamakoba ye misiriba kɔnɔna na ka se ka mawuludu yɛrɛ ka lancement ne ka bila sen kan ni y'o siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna na nin cogo in na an bɛ dugawu kɛ yarabi fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka minisiriso min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ o la sabatili ma o minisiri ale kɛra o hakilila dɔ sigi sen kan sifinnakaw kominiw kɔnɔna na walima quartier ni quartier u bɛ se ka wulikajɔw kɛ cogo min na kinw kɔnɔna na ka se ka jɛya yɛrɛ ka se k'o baaraw sigi sen kan n'a fɔra ko jɛya a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kan ka daminɛ sifinnakaw de la kosɛbɛ kɛ olu ba a waati kɔnɔna na fanga b'u la o baara min sigira sen kan Bamakɔ komini 6nan kɔnɔ a kɛrɛnnenna Yirimajɔkaw ta o baaraw bɔra ka daminɛ tile 3 bɔɲanko ka se tile 4 ma o baaraw bɛ ka kɛ a la a sen fɛ Siri Kulibali tun y'an ka mɔgɔbɔ ye kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ Yirimajɔ dugutigilakaw la dugutigi ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ baara in sen fɛ o filɛ. Seydou Traoré ne dugutigi ka conseil ne ye n tɔgɔ Jara ye an bɛ kɛnɛ min kan ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini de fasoden ɲumanya a tɛ se ka kɛ ni i yɛrɛ ma wuli ka fɔlɔ a ye dɛmɛ ka wara la a sɔrɔ a kun bɛ i bolo donc nin y'o kɛnɛ dɔ de parce que autorités y'a initié ka brigade dɔ sigi quartier bɛɛ la pour que bɛɛ ka i ka dugu saniya a Yirimajɔ ta o filɛ nin ye bi comme commune 6 kɔnɔ a brigade bɛ yen nɔ donc ale de ye nin organiser ka ɲɛsin dugu bɛɛ lajɛlen ma ne kɔni bɛ min fɔ dugudenw ɲɛna an ka jɛ ka an fanga fara ɲɔgɔn kan o bɛ daminɛ jeunes de la donc ni ye jeunes sɔrɔ i bɛ faw sɔrɔ i bɛ baw sɔrɔ donc o ye mobilisation min kɛ sisan vraiment a kɔni a diyara ne ye ne b'a fɛ fɛnɛ toujours u ka to o de la parce que kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi de fɔ donc laɲini kɔni ye an ka fanga fara ɲɔgɔn kan même na a bɛ mɔgɔ kelen dusu la ni jama ma fara i kan i tɛ se ka fɛn kɛ donc dugutigi kɔni ka laɲini ye Yirimajɔ bɛɛ welela i ma wele o ni i ye nin baara i kan k'i sen don a la bɛɛ k'an fara an kan ka nin baara ninnu kɛ ni nɔgɔ ninnu ye anw yɛrɛ de ka nɔgɔ ye donc n'an y'o faamuya donc an fana bɛ don a la pour que dugu bɛ se ka sanuya cogo min na. Ni tun ye dugutigi ka mɔgɔbɔ ye kɛrɛnnenna Seydou Traoré kɛnɛ kan dugutigi ka nisɔndiya ka se k'o yira baara in sen fɛ a kɛnɛ kan min ye sifinnaka minnu ye n'i y'a sɔrɔ baara bɛ olu yɛrɛ ka bolo kan Sogonikɔ ko n'o commune 6 Jabala ye olu taw wulila o ɲɛmaw kana fara Yirimajɔ taw ka a baara in sen fɛ Siri Kulibali ka kuma bara di Sogonikɔ ta ɲɛmaw ka taa se Yirimajɔ ma olu fila b'u ka sira di baara in sen fɛ an k'u lamɛn. Ne ye Ɲama Seydou Kuyate n dɔnnen don papito la faso ko don sigida ko don donc an y'a mɛn ko bi baara bɛ Yirimajɔ yan n'o ye opération mon quartier propre k'an ka sigida lajɛya donc an y'a mɛn ka activité bɛ yen an ye sifinnakaw de a fɔra an ye dɔrɔn an wulila an nana n'Ala sɔnna sini fana la ça sera une continuité donc ka jeune bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ k'i mago don nin baara in na parce que i y'a ye k'a fɔ nin wagati laban in na inondation fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ voilà donc an balima dɔw yɛrɛ bɛ ekɔliso kɔnɔ yan ka sababu kɛ inondation ye dɔw yɛrɛ t'a kɛ an ka pɔnze dingɛ ninnu labɔbaliyaw don voilà donc n'an y'an ka pɔnze dingɛ ninnu labɔ ka salubrité ninnu kɛ dugu kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya. Ne tɔgɔ ye Seydou Amadou Jara bɛɛ ko ma Vieux Jara ne ye Yirimajɔ jeunesse président an filɛ hakilina min kɔnɔ nin ye jamana ɲɛmɔgɔw hakilina de ye olu de ye nin hakilina in ta k'a ye k'a fɔ jamana tun bɛ bolo min kan an k'o bolo in bila an ka segin ka na an ka kɔrɔlenw na jamana tun bɛ kɔrɔlen cogo min i n'a fɔ an bɛɛ bɛ ka Mali kura refondation donc o réforme kɔnɔna na ministère so fila n'o ye jeunesse ani ministère de l'assainissement olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin baara ninnu initier brigade citoyenne fana sigira communes ni quartiers bɛɛ la an ka quartier point focal o ye Yakuba Mariko ye a sera ma k'a fɔ Yirimajɔ ka tour sera donc an filɛ o kɛnɛ de kan bi an yɛrɛ ka journée de salubrité ka activité kɛ k'an ka sigida lajɛya bon se kɛra dugutigi ma baara in se ka kɛ ni denmisɛnninw tɛ dugutigi fana ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin ma an ka denmisɛnninw labɔ pour que ka se k'an ka baara in kɛ an filɛ o kɛnɛ kan bi an ye fonsew de labɔ bi n bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka dugutigiw fo ka maire fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ denmisɛnnin minnu bɔra bi minnu ye baara kɛ wa min ye yan sɔrɔ i ma yan sɔrɔ an ka foli bɛ bɛɛ ye an yɛrɛ fana teriw n'an collègues bɔra commune 6 kɔnɔ ka na Sogonikɔ Ɲama Seydou Kuyate ale ye Sogonikɔ ka ye Tijani Sanogo ninnu bɛɛ de bɔra commune 6 kɔnɔ ka na Yirimajɔ dɛmɛ a ka baara la donc cela veut dire que commune 6 dugu bɛɛ ye dugu kelen ye commune kelen de don donc an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an bɛɛ bɛna jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna ma an bɛ se ka jɛ ka commune 6 ka ɲɛtaga baara kɛ cogo min na k'a fɔ denmisɛnninw ye an ka kumaba dabila an ka baara kɛ
problème yɛrɛ min ye Mali denmisɛnninw tɛ ka baara de kɛ ne kɔni fɛ ɲɛkɔrɔ baara tɛ yen quoi an ka kuma de ka ca ni denmisɛnninw ye baara kɛ i sago ye min a bɛ d'i ma hali du kɔnɔ den min bɛ baara kɛ ni fa ɲɛ b'a la k'a fɔ ko nin de bɛ baara kɛ nin bɛ k'i senna ne senna la i b'a sɔrɔ a ka ko caman de bɛ kalifa o la donc k'a ɲini denmisɛnnin bɛɛ fɛ an ka kuma in dabila an ka baara kɛ quoi. Ni tun ye ɲama Sedu Kuyate communiste tɔgɔ la ka fara Yirimajɔ ni ye Sedu Amadu Jara ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi an ka jamana kɔnɔ na sifinnakaw olu de kan ka ye kow ɲɛma nga dunu ni bala walima ka bɔ ka taa kɛnɛbaw minɛ n bɛdaw minɛ ko marsi n b'a fɛ n t'a fɛ i b'anw ka sifinnakaw de ye o la kosɛbɛ nga ka segi faso kɔnɔna k'a fɔ ne yɛrɛ de kan ka birikiden kelen ci n faso ye ne kan ka yɔrɔw lakana walima ka yɔrɔw jɛya sifinnakaw ma jɔ nin kama yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya bɛ don yɔrɔw la ye wa gɛlɛyaw bɛ gɛlɛyaw la o tɛ sɔrɔ ni sifinnakaw jɔra i n'a fɔ Seydou Amadu a y'a fɔ cogo min na kuma tɛ dɔ de ye dɛ sifinnakaw kuma de ka ca bi wa nin ye fan bɛɛ ye an ka jamana kɔnɔ boli k'u disi gosi ne de kɛra jeunesse ɲɛmaa ye walima anw fɛ anw de ye jeunesse ye k'a sɔrɔ ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ foyi kelen tɛ kɛ baara la olu bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka politiki mɔgɔw kɔnɔ walima ka tɔn dɔw kɔnɔ k'olu kana fɛn dɔ d'a ma an k'a dun ka u yɛrɛ farisogo baara kɔni o tɛ kɛ fiyewu a caman kunkolo kɛlen bɛ wulu kunkolo dun tɛ da la o mana kɛ mara o mara kɔnɔ na sifinnakaw k'u jɔyɔrɔ ka se ka golo fa a bɛ gɛlɛya an ka kan yɛrɛ anw yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ de ka gɛlɛyaw baaraw daminɛ n'o kɛra dɛmɛ b'an sɔrɔ a la o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakilila ninnu ni k'u yakubaya n'an bɔra ye délégation spéciale o ye jɛkuluba min bɛ yen n'o sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ mairie-ba kɔnɔna na olu ye hakilila minnu ta k'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi min ye furusiriw ye n'o ye kɔɲɔ ye girinkaja minnu bɛ k'a kɔnɔna na n'u k'o ma ko cortège ka se k'o bolo ka an ka jamana kɔnɔna na o min bɛ sen na dɛ ni mɔɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa kɔɲɔ na aw tatɔ la nisɔndiyakɛtɔ kana kɛ dɔw sɔrɔ ye ka se k'olu nisɔngoya walima ka gɛlɛya s'olu ma ko mobili kana tɛmɛ mobili 6 kan o kuma min fɔra maliden dɔw b'u hakilila da ko sen fɛ an ka maliden dɔw lamɛn. Décision in tiɲɛ yɛrɛ la a diyara ne ye ka da kun dama dama kan a kun fɔlɔ a bɛ mɔgɔw la ka na a bɛ dugudenw na ka na k'a bɔ silaba kan ka sara ma parce que cortège ninnu na dɔw bɛ bolifɛn bolicojugu a la non seulement u yɛrɛ bɛ accident u bɛ tila ka taa don mɔgɔ gɛrɛ la hali min tɛ mariage la souvent a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ o accident ninnu na souvent a jama bɛ caya fɛnɛ jama caya kojugu u bɛ circulation bloquée pendant des minutes donc mɔgɔ gɛrɛ minnu tɛ kɔɲɔ la olu tɛ se ka tɛmɛ donc a bɛ baara gɛlɛya kosɛbɛ dɛ i b'a sɔrɔ e bɛ taa ci teliman dɔ la i ni nin cortège sugu bɛɛ bɛn tu es obligé k'i garer à côté pour que o ka tɛmɛ fɔlɔ donc a bɛ mɔgɔw degun kosɛbɛ dɛ bon a sabanan o ye ni minnu ka kɔɲɔ i b'a ye mɔbiliba nana a bɛ fɔ ko heure dɔw la o man kan ka boli mais n'u ka kɔɲɔ bɛ yen u bɛɛ bɔ n'u ka bolifɛn sugu bɛɛ ye bolifɛn min ka kan ka boli ni heure la min man kan ka boli ni heure la an b'a bɛɛ circulation na kɔɲɔ ninnu na donc olu ye fɛn minnu cɛ man ɲi maintenant an bɛ mɔgɔw degun comme an b'a fɔ man kan ka don mɔgɔ gɛrɛ fɛnɛ ka hakɛ kɔnɔ i k'i ka droit manifester mais i k'a manifester ka dan hakɛ la i kana don mɔgɔ gɛrɛ gasi la donc o de ka ɲi sigi la. bon ne kɔni bolo hakilina ɲuman don parce que i b'a ye k'a fɔ mariage ninnu senfɛ dimanche fɛ Bamakɔ taga ni ka segin bɛ gɛlɛya mɔgɔw ma kosɛbɛ i b'a sɔrɔ i bɛ taa kɛ ci min na i yɛrɛ tɛ se ka taa o la i fɛrɛ ma hakilina ye n'u sera ka bɔ a sira fɛ k'a labato kosɛbɛ a bɛna fisaya kosɛbɛ Bamakɔ sigibagaw ma. bon ne kɔni hakili t'a la tɛ min bɔ nin di bari mobili bɛ caya kuma dɔw la a bɛ bouchon kɛ mɔgɔw ka déplacement ma nɔgɔ surtout n'a bɛnna ni baarakɛ don ninnu jeudi-donya ninnu fɛ a ma nɔgɔ donc pour moi kɔni a si mobili in kɔni a ka ɲi nɔ a bɛ kasaraw ta ka bɔ mɔgɔw ma a bɛ déplacement nɔgɔya wa a bɛ dɔ bɔ cortège ko girigara girow la mais ne kɔni hakilina tɛ welekan min bɛ ne bolo ka lase n balimamuso ma ko in ta k'a lajɛ u b'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔ ye bari u bɛ an yɛrɛ de a bɛ an yɛrɛ de lafiya a ka fisa ni kasaraba ni fɛnw ye mariage kɔfɛ kasara a ma nɔgɔ. kibaruya in an y'a mɛn a diyara n ye u ye décision min ta a ɲana mais ne kun bolo en tant que citoyen hali ka cortège ko yɛrɛ bɔ mariage la k'a fɔ ka dabila Bamakɔ yan quoi sabula cortège kama dɔw bɛ accident kɛ sifin dɔw fɛnɛ bɛ olu bɛ moto ninnu kɔrɔta kɛ k'u yɛrɛ ka ɲɛnamaya bila ngalama kɔnɔna na walima tɛmɛbaga wɛrɛw bɛ se k'olu bana ne yɛrɛ bolo u k'a fɔ dɔrɔn cortège ka bɔ mairie la ni furuɲɔgɔnma fila a n'u ka témoin olu ka taa furu siri mairie la tɔw b'u sɔrɔ du kɔnɔnaw la walima dɔnkɛyɔrɔw la olu waatiw yɔrɔw pɛrɛpɛrɛ latigɛlen de don n'o tɛ n'i ko mobili 6 moto hakɛ kana tɛmɛ nin kan jɔn de bɛna o jateminɛ kɛ a ka gɛlɛn. u b'an yɛrɛ de ye quoi parce que ni mobili cayara a kasara barikaw ka bon kojugu an yɛrɛ ye kɔɲɔtigiw kɛlen don ka kɔɲɔ kɛ ko wɛrɛ ye a ko dépasser mɔgɔw ma tiɲɛ yɛrɛ la u ye décision min ta nin ne kɔni hakilina n'a kɔni ka ɲi mɔgɔw kɔni ka tabiyaw tɛ kelen parce que dɔw ta nege bɔlen don ko denba ka mobili balimamuso
muso ka mobili kɔɲɔkɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'an sera k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo ka dɔ bɔ a la o de ka ɲi u b'an yɛrɛ de ye an ka santé a diyara ne kɔni bolo fɛn ɲuman don nka b'a la sabula mairie bɛ décision caman ta mais i b'a sɔrɔ décision tara ten a bɛ to ten a tɛ appliqué ne ma fili décision in talen a dimanche fɔlɔ kɛra dimanche tɛmɛnen an dun y'a ye an y'a jateminɛ k'a fɔ ko foyi ma kɛ mairie ko k'a kana tɛmɛ bolimafɛn wɔɔrɔ kan mais o ni jamakulu de tun don yɛrɛ dɔw ye jamakulu de don donc o kɔrɔ ye ko mairie kɔni décision ta nka a ma moyen d'a yɛrɛ ma pour que ka a lajɛ est ce que nin décision a bɛ ka labato wa n'a tɛ ka labato ɲangini min kan ka kɛ mɔgɔ la o ɲangini ka kɛ ne kɔni bolo a ka ɲi sabula a bɛ ko caman bali mɔgɔw ma n y'a jateminɛ cortège ninnu senfɛ mɔgɔ caman de bɛ sa mɔgɔ caman bɛ kɛ lujuratɔ ye ka sababuya kɛ accident ye dɔw moto panna minnu b'u cɛra ani dɔw yɛrɛ hakili la ko n'i bɛ cortège la dɔrɔn n'i ma bolimafɛn ta kini ni numan fɛ ko i ma cortège kɛ o sɔrɔ o tɛ ŋaniya yira dɔrɔn de don i nana tugu mɔgɔw kɔ u ka kɔɲɔ na donc i bɛ ka taa u nɔfɛ ŋaniya yira yɔrɔ dɔrɔn de don n'o kɛra kasara ye mɔgɔw bolo yɔrɔ o kɔni man ɲi ni tibetali kɛ kuma dɔw la jamana kɔnɔ na sarakisɛ min taara délégation spéciale fɛ k'a fɔ ko ale bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kɔɲɔ girinkajɔw ka se ka a sɔn nɔgɔya kosɛbɛ o sira kan dɔw olu nisɔndiyabatɔ kana kɛ sababu ye ni ka nisɔngoya se maa tɔw ma walima hali u yɛrɛ ka maaw la dɔw b'a kɛ ni damatɛmɛ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen furakɛ mobili kana tɛmɛ 6 kan nka kuma tɛ dɔ de maa caman bɛ k'i sɔnni sigi o kan n'a taara a ka waleya a kana kɛ a fɔra ten k'a kɛ ni wulu ye sugunɛ kɛ kara kan kara bɛɛ n'a yɛrɛ cɛ wulu yɛrɛ t'a dɔn fiɲɛ la ko a kana kɛ ten dɛ u ka wulikajɔw kɛ hakila ɲuman don ka se ka don bala an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ko hakiliw ni kolo yakubaya n'an bɔra ye ka ladɛn k'a fɔ bi sifinnakaw ka kumaw fɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ denmisɛnninw hakila caman bɛ bi a bɛ don denmisɛnnin dɔw la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni fɛn ɲuman tɛ an yɛrɛ bɛ bɔ dugu min kɔnɔ a kɛra ne dɔgɔ feere pelukan kɔnɔ na kunun an ye kunnafoni sɔrɔ an yɛrɛ de ka denmisɛnnin dɔ ko a ye juru don a yɛrɛ kan na so kɔnɔ na ka juru don a yɛrɛ kan na u bɛ yɛlɛ fɛn dɔ kan n'o ye siège ye misaliya la ka yɛlɛw kan ka sɔrɔ ka na juru siri u kan na k'u sɛgɛ k'o ɲɔni ka b'u kɔrɔ dama dugu bɛ jɛ k'u sɔrɔ ye o b'a sɔrɔ u kasaralunin na nin y'a 2 ye n'a bɛɛ lajɛlen kɛra pelukan kɔnɔ na a dɔw yɛrɛ kɛra ka kɔn nin ye min ye dugu kɔnɔ denmisɛnnin kun ye min ye n'i y'a sɔrɔ bɛɛ ka bonya kun b'a ka maa basigilen kosɛbɛ a ka kuma man jan a kɛr'o fɛ kununko fana a kɛlen filɛ denmisɛnnin wɛrɛ fɛ dɔgɔ firi pelukan kɔnɔ na nin fɛn ye fɛn minnu bɛ yen aw minnu tulo b'an kan na sifinnakaw denmisɛnnin ciniw ko mana gɛlɛya cogo cogo ka n'i yɛrɛ faga n'o kɛra yɛrɛ faga su kɔni e tɛ mɔnɛ bɔ a fan fila si fɛ o tuma gɛrɛ mɔgɔ la ni ko i kamana gan e k'a ɲɛ fotigi o k'i bilasira walima kɛ hakila wɛrɛ ta n'a kɛra ni dusu kasira fɛn dɔ la walima fɛn dɔ i kamana gan e k'a yɔrɔ bila o waati kɔnɔna na o ka fusa ka t'i yɛrɛ kasara ko dɔ la fɛn min n'a cɛ man ɲi ka min fɔ an fɛn fɛn n'an dimina an ka dusu an k'o to yen ka hakili bila ɲɛfɛ n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye ni ka se k'anw yɛrɛ ka taa ɲɛ ni ka se k'o lasabati an bɛ dugawu kɛ ala k'o mɛn kilo ɲuman di denmisɛnninw maakɔrɔw ala ka nin hakilila ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi karamɔgɔ Abdulaye Kulubali an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a daminɛ kɛnɛyakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ alamisa don min ye tasuma kasara dɔ o kɛra kɛnɛya kalanso dɔ la kalandenw olu yɛrɛ bɛ si yɔrɔ min na n'a fɔ ko dortoir la a yirala k'a fɔ kalanden caman kɔni 20 kɔ bɔɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen kasaralen la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko bin dɛnɛndon yɛrɛ la ko wulikajɔ bɛ senna jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin ni fure ninnu ma n'an b'a fɔ ko test ADN a ka se ka dɔ fɔ nin de karisa ye o wulikajɔ k'olu baara kɔ olu bɛ sigi sen ka bi sɔgɔmada in na a mi don min na ko bi a yirala k'a fɔ tuguni ko kalanden 70 ɲɔgɔn ko olu fana ɲɛma tunnen don olu fana wulikajɔ bɛ senna walasa olu bɛ se ka ye cogo min na nin waati na jamana ɲɛmaaw kɔni ka fara jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen don ni tasuma kasara in bɔra fan min fɛ n'an bɔra ye Cadikaw fɛ a yirala k'a fɔ min kɔni sanji kasara halisa o bɛ senna Cadi ale jamana kɔnɔ la Cad banabolo min n'o ye Wandɛ a yirala k'a fɔ sanjiba dɔ nana ye a duguden min ko Tisila min kɛra sababu ye ka se ka denmisɛnnin ka maa 14 bɔɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen kasaranen na nin denmisɛnnin ka nugu kalandenw de don wa k'a kɛra waati min na sanji bɛna waati min a y'a sɔrɔ olu ka karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ kalanso kɔnɔ na kunnafoni ka fɔ la a na kɛ kalanso yɛrɛ de binna nin maa kɔfɛlen ninnu kan maa 14 ne ye denmisɛnnin ka 14 ka fara karamɔgɔw kan olu bɛɛ lajɛlen kasaranen na o tuma wulikajɔ bɛ sen na nin waati na ka se ka dɛmɛ don maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ maa minnu joginna olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'an bɔra ye an bɛ taa Surankaw fɛ yen hali bi ko min na ko halisa ko o tɔ bɛ yen a yirala k'a fɔ ko
ko kɛlɛw kɔni ko u daminɛna sudankaw fɛ tuguni dɛ min kɔni sudan ale kɛlɛkɛcɛw ye olu ni jɛkulu min ni wele ko paramilitaires ko min kɔni wulikajɔ kɔni ko a jijalen don kosɛbɛ nin waati na fana ko min ye sudan jamanaden caman de ye ko olu kɔni bɛ k'u ka koso ni kasa kuru ni ka sudan jamana k'o bila ka taa kɛrɛfɛ jamana kɔnɔna la o tuma kɔni wulikajɔ ma kɛ min kɔni sudan jamana ko kɔni ko a siga foyi t'a la ko a bɛ kɛ tomo ye n'an bɔra yen burkinakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ burkina ale minisiri min ni ale bɛ sɔrɔ ko kunna ale bɔra ka laseli dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu n'o ye burkina jamanaden minnu ni olu ye jɔyɔrɔbaw kɛ n'an b'o hot function ni waati in na ni olu yɛrɛ kɔni tɛ baara la ko nka ko halisa ko jamana ka hɛrɛ jamana ka sɔrɔ fo ka taa se jamana ka ale ka so du ma ko i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ ni makɔfilɛ ninnu ka bolo ka halisa o tuma k'a bɛ welewele kɔni da ni makɔfilɛ ninnu bɛɛ lajɛlen u k'u jija u bɛɛ lajɛlen u ka jamana ka hɛrɛ ninnu a ka segin jamana ma walasa min kɔni ye dɔ bɛ se ka fara jamana ka sɔrɔ kan cogo min na karamɔgɔ Abulayi Kulibali an ye kunnafoni sɔrɔ jamana kɔ ka bi sɔgɔmada in na o la kumaba de suɲɛ ne ye an tɛ Mohamɛdi Samake kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi badabada ani ka sabati